Sukono and appel video timini baba timini WhatsApp appel video timini baba WhatsApp appel video olube shi appel video timini de la tando chelu muso tando aba aw fle tando aw ko furlen do awte canapé gauche de fosse aw ni o jegulu nunu tekele mani sera langa nunu aw ni mani sera langa ban sera langa o be jon nunu aw ni olu tekele ni mbara o kona na beba do ko fasa indiara nyale malangolo ndo bira ubeka kuma tanto ko maramba ya donta ka do aw kana olu jabide iba kalama ma jugu ni efembo ni ma jugu ma kuma ogoro amanya de me ni jugu la mogo yu dado ala drose ka resira wallahi ne de be ka fona aw be o jate mina ni ga fem bla ni jugu la mogo ma dado ala se ka amanya de me na ya dado ala dro akera ala tade amake olu tay wallahi na kun kera jugu sago dongilin ku majia nunu kun tu dado ala ne kun baro nunu kun te se ga sugu yere ma parce que depuis ala yi nunu da nyango ya debe nunu heni la heni debe nunu ngono o kuma na ude de mara ga ku ngolo be a uta to kera fa et c'est ça est-ce que banata wala uta taw yere la médecin de traitement fait aw ba fu mo ma ko fa bula ka soro fa ba awde la mo yere be ni fo diana tebe ko nana ba obe jo mamala de ya fa la nyara tato ko jeli were durale ta ka dongili dala biga mamala ga ni dongili da boy bla obolo san joli mamala ga dongili be mbolo tate mana shishi ke mana o mana mamu ga jogora me fasa dali to ko barmana ko mali tigia ma do esge ni nyaba yere la no ni nda ere bonya wakati dola o de la ni kuma na matato ba fuki be ka bagama kasura ba ere bla place dola de kasura ma se abeka yere ke grandamu do ere ka ere ke artiste do de be ne toro ere kasura ma se o yoro de e cho be dinele na ba ere ke artiste international kasura har ni ma la premier mane la folo o de be ne jeni o de be ne toro ere e ma do ni nyata ere labi e sona ga ni fana fotogoni no nyati faru couleur la maro ngo diden suye dimindo na de ngonye ni kuma imere ntoro la suro chokome de fombe fure ngumbe ka fono yere tellement ko son tia ko mena suro ni ku yem black refe mbetege do da kulo gorola foka sa atenu kuma nyo na ba dawo abaga porte parole la bo fana de ko o ka boka kuma emaro ni muso emaro ni jamana comme ne ni chela de radio de begi blanu kuma miseman na telefone me ni tay tege ma do wallahi ba ibe kuma miseman da blandal ne ma fungi damni gi sigi nola igi hakili tu yere la iga kuma farati fole dabla yori dabolendo telefone comme maramba kelendo kam migoro blanc kelendo ga foko maramba ka farapu dabla si jamale to telefone ite ki yere ke kenemalani na ina fuko tineni be pampana continue ibado manungol lokmo ko balu ga nyogolo minte babundat baw olube nyogondo minte babundat continue la Canada blade iti ga frapu misema nuna duma yoro abegi toy na yarama se dongodo wallahi blay be dugubla yoro ibado abe migoro de ta ki gusinai e bado ka temit mali jeni bega ma shite maramba ga samara nimoro do ni jeni musoindo na yi mina migoro la dongoda aw be wuli tugunu ko atemo go bonya aya andoga ta do kasor aw de ba damina aw de ba bagama kele nunu damina yoro aw be ga bagama shian joli aw be ga bagama so ma tanto aw jele muso victimisation nunu isigilenti ga woni ngonya ka ke kele tigi idute jo kelenya na damna rasando ribe boli ibe ta banene gela utaka ta tiga rebelu la bo aniga terrorisme la bo muso kama kaso ede yora aw sigile no rebelu nunu aw sigile do aw jel muso te ga damina ateka muso dala gorbo jian benyana na damna ro domina de sisa ma bagama de na u boro ka u jo na nyanda do la aw na fo ko anya na figi were ko ante faniala wallahi bila na wulila do mba me maramba ma de ko tigaro chiade parce que aw près de adam aya dongili ba ya to fa aya u jamu fa emuna obeta obeta debage woga aw to fara aw ya ga dongili monjalu boya eska u da yala ne ko aw ti seka u da mina aw ti seka se aw da la da aw ti so mo ga se aw ma doni har na uye kele jelu ye tigi to ku sanfta kele jelu parce que aw fle tanta aw te maloya beba aw do tanta aw be nyogo nyininde nunu me nyogo nyininde de
ne y'a fɔ aw ɲɛna depuis bi ma se ko ninnu bɛ ɲɔgɔn ɲini dɛ aw ma da ne ka kuma la nin t'a prévu ye musokɔrɔbaw olu bɛ denmisɛnninw ɲini cɛkɔrɔbaw olu bɛ denmisɛnninw ɲini n'i y'a jɛkulu o jɛkulu ye tantɔ muso furusalen b'a kɔnɔna na tantɔ fo appel vidéo de bɛ yen dɛ n'u ye appel vidéo i ɲɛ tɛ n disi la i ɲɛ tɛ n disi la o b'u disi ninnu de kɛ tantɔ i ka telefɔni jɛngɛ tan dɛ ne ɲɛ t'i la ka ɲa dɛ o de do dɔrɔn su baw bɛ o de la ne ko tantɔ k'i tɛ taa YouTube kɔnɔ ta ko ayi ko n tɛ taa YouTube kɔnɔ dɛ n bɛ taa jahanama de kɔnɔ o y'a sɔrɔ a diya bɛ ka yɛlɛ o kun na o bɛ o kulonkɛ de ko o kumana i tɛ taa e ma taa YouTube kɔnɔ ka cɛ e bɛ taa YouTube kan ko n tɛ taa YouTube kɔnɔ n bɛ taa jahanama de kɔnɔ baarakɛ badenw ni dɔ ye dɔ ɲininka ko taa tɔgɔ jelimuso tɔgɔ la o wagati la tan k'o t'i ban da la ko o yɛrɛ b'a ka diya la tantɔ o b'a fɔ k'anw ka taa ka pile ko ne bɛ o lamɛn k'an ka taa n'an ka appel vidéo ye dɛ o bɛ nin dɔrɔn de la baara foyi t'u la ni nin kɔ bɔn sen kan dɛ i sen kɔrɔ ta dɛ i bolo kɔrɔ ta dɛ ɲati la ka ɲa dɛ bitɔnw bɔ ka ɲa dɛ ɲadaw yira ka ɲa dɛ siw tɛ ka ye ka ɲa dɛ disiw waga dɛ nin dɔrɔn de bɛ ninnu bolo o yɛrɛ de tɛ k'a bɛɛ fɔ o yɛrɛ de bɛ ka bɔ n'a bɛɛ ye o anw bɛ k'a ye an bɛ k'an sigi de k'u ye n'u ye min bɔ anw b'a décortiquer n'u y'u disiw bɔ don min na anw b'a décortiquer n'u y'u ka pornow labɔ don min na an b'a décortiquer n'u y'u kumakan labɔ don min na an b'a décortiquer a bɛɛ tɛ kɛ jɛkulu kelen de kɔnɔ han jɛkulu diya o de la tantɔ nin jɛkulu in kɔnɔ ni muso de n'i ka musoko n'i b'a fɛ ka fa musoko la de i ka candidat dɔ ye ba ye e ka yɛlɛ dɔrɔn i k'a fɔ dɔrɔn k'i y'u ka fan de dɔrɔn a banna muso ninnu bɛɛ bɛ t'i abonné la surtout n'i ye cɛbakɔrɔ dafalen tantɔ non u bɛ abonné sɔrɔ yɔrɔnin kelen maa min ka abonné la yɔrɔnin kelen kɔni olu de don jɛkulu t'u bɔ TikTok sanfɛ aw sarantankɔrɔ ninnu fana ka dɔ fɔ maranba ma e m'a ye diden su ye maranba k'i ni dɔnkili da ko in na aw filɛ tantɔ aw ye fasa jɔli de bɔ diɲɛlatigɛ kɔnɔ a bɛ taa fasa jɔli aw ye maranba ka faniw ye k'u da don a la mɔgɔ si m'a da don a la depuis maranba ye nin bɔ tantɔ dɔrɔn k'aw ta k'aw pɛrɛn tantɔ faden kɛnɛ kan mamala fasa de diyara o de ma bɛn aw ma o dɔrɔn de la aw tɛ se k'o dɔrɔn de fɔ aw bɛ wuli hɛmɛ la tantɔ dɛ anw pere de y'a fɔ k'an bɛ mamala fasa ba mamala yɛrɛ tigɛlen don aw la ka ban walayi mamala tigɛlen don aw la maranba ka mamala fasa bɔra a mɛnna maranba ninnu bɛ fasa bɔ u bɛ taa di jɔgɔramɛw ma ni jɔgɔramɛw yɛrɛ ko k'u fasa ka bila a bɛ bila n'u ma sɔn a b'a tɔ ye aw faden sago bɛ wuli anw da la bi tantɔ ko mamala fasa bɛ bi ka nin mamala fasa ko in bila ye bi ka nin bila ye aw ma kila biribiribiri la ta aw bɛ taa barabara da mamala la zene u bɛ taa boli de da maranba nje bori le i ka ni bori ninnu bɛ taa dɔnkili da maranba la mamala la zena hali su bɛɛ bɛ wuli ka su bɛɛ bɛ boli ka diɲɛ dugukolo bila u tɛ se o depuis ala y'a da a tɛ se foyi de la foyi hali n'i y'a ye a sera dɔnkili o dɔnkili a bɛ sɔrɔ muso dɔ de tagara ka dɔnkili ta k'a d'a ma ko hun nin minɛ i ka taa da ɲama a tɛ se yɛrɛ de ne ma mɔgɔ dɔnkili da bali ye dugukolo sanfɛ ka nin bɔ e m'a ye u ka mɔgɔw bɛ ka na ne lamɛn aw bɛ yan u n'u ka tampon rouge ninnu halisa e bɛ nin tampon in de bɛ ka fɛn na a b'a n ko gawaw de don hali u tɛ se profil changer la n'u ye min gɛngɛ u ka profil la tantɔ saya de bɛ o bɔ ye u tɛ fosi kalama diɲɛlatigɛ kɔnɔna na gawabaw u tɛ civiliselen tɛ u tɛ se challenge la challenge min bɔ marama filɛ kɛ an marama fanu bɛ foli da aw ma dɛ mais ma content dɔɔni b'a jɛ dɔɔni b'a jɛ 2,50 b'a jɛ parce que mun na challenge bɛ ka kɛ dɛ mais challenge bɛ ka kɛ dɛ mais aw bɛ ka ɲinɛ mamala photo kɔ trop ne ye min fɔ aw ɲɛna i yɛrɛ bɛ se k'i ka challenge personnel kɛ mais i bɛ mamala fana ka challenge kɛ k'a bila i ka compte kɔnɔ o ye de ka mamala féliciter ka maramba féliciter sinon i yɛrɛ b'i ka challenge kɛ moi je suis d'accord avec vous parce que challenge kɛra trop bon mamala fana photo partagera yɛrɛ mais dɔw m'a faamuya il faut que mamala photo de ka partager ka tigitigiw ta otage la bɛɛ ka kɛ mamala parce que mamala photo de bɛ yɔrɔ bɛɛ ta parce que dɔnkili in diyara musow ye trop parce que kusa de do tantôt a laban a dɔnkili challenge diyara bɛɛ de ye n'i y'a ye tantôt ne yɛrɛ y'a challenge fila ninnu suite franchement moi j'ai trop aimé challenge ninnu tɛ biribiribiriw ye bara tɛ a ɲɛma jɔlen dɔ i b'a faamuya ka ɲa a ma karaba fosi a ɲana yɛrɛ dɛ e ma di ye mɔnɛ bɔ mamala la n'an ka
Sombre là, attends. M'a volé mon balle. Parce que nous avons volé mon débat, fait calver. Ni dabali bana tanto ko olu de ko folo ko mena mama la fasada no moni dande do tanto kuma ni ndigira na de fe mane toro jangro kan kuma ni mbo ina funga pusa magani tare kata kama tanto ka dai mine ko sobe ni sore do do ibe kan ni nyona bi dawon. Merci beaucoup. Ça monte bien même. Qui est sur YouTube? Avec oui. Avec les sams pièce par pièce. Ne ode fotanto ngo na au sona amba ke na au bana fanate ke abeka monter ay tele ou blala au ka tablet ou blala au ka fe bebla anga jouer kata bara dorondero aman gele dro ka fe jouer dro ki ga téléphone volume jigi dro be bara na bana dro bara. Merci beaucoup. Binet sur YouTube, Aïcha ebe YouTube, vous savez qui est sur YouTube? Téléphone kele me minu bolo mba au délire de live ka di de me téléphone kelen bi bolo tanto ni ba téléphone kelen me dongo ne alu ba nya goro yande ni nya da inte changer ne ba ko yande ni ba téléphone kelen de bi bolo iga bo live ko la diga ta YouTube ko nana parce que dongo do ini ne be nyogo ini ne kalo joli ga mbe baro la ni bi baro forigo tigele gela u ba sore me do de ko foi de temi oluga épisode foi de temi oga téléphone kelen de be eboro e be sera ne la metro ke be sera video YouTube ko nana non ake ala erde kama okata o mo fana ba anande u ba foko olube YouTube ko ka suru gengene uteta roshi ni ya jate mina o minu be Europe tele ba on bolo ordinateur ba bolo téléphone ba Europe mo goni olu ko ne be sera live vous suit al do be mala tanto téléphone flabu bolo mais do de siglendo live un jugoro ene wallahi bu kalu qur'ane la ko téléphone kele ube YouTube ko no ka so ta ko no bu ta ko no shin mben kale o mo fona be don parce que akera chugo mo ke ko manu do be tanto lu bu profiter tanto mais fait mane toro jangono de cheni yene maramba kana kuma de iye min kula sura be ketane maramba ferla no ma sura de nga borana ka staffu de maramba be ko de kere kuma be kaira mama la tanto ka mama la fasabo ka kila ka jansa war la tun maramba no ye jel muso min ye tanto war de bubolo ay maramba cotisation war te sera maramba keta cotisation war ka mise o ka mise maramba goro fanu ga wari ta mbolo war de ban fanu bolo ni jel muso mi isi ki ni wore tanto ka an fanu ga wari amban sigi publicité la ka dimambi ga partage ibi bandong li dama ki ni wore ga tisi sono ko ni an de ma cotisation ga isigi kana wuli ga bara gede kana wuli ga dongli da isigi fa de sago la tanto o bana sizon jamana nga gele warte suran tugun gele abe nyini nga be faga maw makili ga Quran saraw nu ga facture saraw la tando e bi sigi nyi wore la tando ki bambara ma tando ko fanu bi shige de na niga tike baro basa niga koko ula jian baro basa u yerebe ta anniversaire kemeke tanto phantom anniversaire la ndala denteye ate den yurula foi depuis ngolo la madele ga ni nyoy aw te ke ya don aw de be dengula sanosa denguli jara ate den irawula aw ko de beti sigi daro konana denko nenana denko de la dente irawula o kuma na we chrétien de ya hali chrétien wa denguli demeira ni to be di chrétien de ma bebe ke présent mais kuma be aw de beti sigi tanto u beta poupée do jo goro tanto ko de aw beta sigi tanto on dirait que ina fa beta hiji de ina fo kaba de do ngu wa denguli do beta hiji yoro de la gawa nunu ten gube jonyo ngode kata hiji de la tanto sango sa beta hiji de ina fo ku beta je sais pas comment on dit en bambara so ngu ti wadi kana juru ande comment on dit ça en bambara je sais pas ainde mare margaw ya roda marga minu be bamananga mi juru ande ngoro sango sa de beta ola abe fo chori bamananga amba fo ko juru ande ina fo sa beta sere na hamala sula eta sango sa abe fo chori bamananga ainde me no commentaire ko ziara voilà nous sango sa nuni be da ziara la sango sa ziara la sango sande u beta ziara de tanto ko denguli denteye u te de rula ibu gawan nu tuntu ne nyo ngata en fait ko be wardi tanto dibato sigile no tanto denteye
aw ta kɛ ala yɛrɛ de kama aw k'aw kunkolo dayɛlɛ dɔɔni a y'a kɛ ala yɛrɛ de kama aw k'aw kunkolo dayɛlɛ dɔɔni n b'aw deli yɛrɛ dɛ aw ka bɔ mɔgɔw da la sani aw ka taa mɔgɔw ka dossiers ɲini o aw de bɛ mɔgɔw julakolo nabɔ la don o don mɔgɔw ka intimité labɔ la don o don mɔgɔw julakolo 12 aw de bɛ olu labɔ don o don k'u bila aw ka compte kɔnɔna na ka taa mɔgɔw ka pièce d'identité bila aw denw b'aw bolo san joli aw ka artiste bɛ den wolo la don kɛlɛ a ma aw denw yira u la aw de bɛ taa ziara la san o san ziara hali ɲinan tuguni mois de juin na tuguni u bɛna taa ziara la tuguni kabako tɛ den tɛ yuru la foyi Allah nunu ala ka u dɛmɛ ni mɔgɔ min bɔra nin ko in kɔnɔ na ala fo ka barika dɛ ala kana u ɲa yɛlɛ ala ka u ɲa tugunen to yen badabada wallahi ala kana u hakili da yɛlɛ ala ka u tu kɔnɔ ye ninnu bɛ aw utiliser k'aw tulu bɔ n'u tilara aw la don min na wala a dɔn dɛ a dɔn dɔ bɛ fini bila a dɔn aw ɲa kana yɛlɛ dɛ a ye continuer don dɔ la aw m'i sigi yan depuis dugu jɛra aw m'i sigi ka taa aw ka gâteau barabaw san k'i sigi a ko anniversaire k'u bɛna aw denw yira aw la hali bi hali sini u ye denw yira aw la u bɛ wuli dɔrɔn u bɛ taa dɔ fɛn denw ta dɔrɔn k'u yira u bɛ sen yira aw la tan aw ye sen filɛla de n'u ma taa sen yiru la dɛ u bɛ taa ko yiru la dɛ kuma dɔ bolokala bɛ yiru la dɛ valide filimu mais ala gawaya o de la tantɔ ɲaɲumanniw ninnu filɛ tantɔ olu ka keko ne b'a dɔn ɲaɲumanniw ni ɲaɲumanniw de kun yɛrɛ ɲaɲumanniw b'a fɔ tantɔ ko maramba anw tɛ taa fantomu denko la o kuma nin ye futesi de e bɛ k'anw kɛ dangaden de ya ne ba dɔn olu ni y'u ta de soit Safi Jabate k'i jɔ tantɔ ka denwuli kɛ tan a ma den yiru la tantɔ ka t'i jɔ tantɔ ko fantomu denwuli san wallahi fani dɔ bɛ plante a b'a fɔ Safi Jabate an sɛgɛnna yɛrɛ dɛ e den mana diya ye cogo cogo a tɛ anw bɔ den de bɛ anw bolo e den ma fisa n'anw denw ye n ko an b'an denw de ta tantɔ ka taa e ka denko la mun na e t'i denw yira n na mais ɲan ma mɔgɔw kɔni banisiralankaw hali ɲinan tuguni u bɛ taa zira de dɔ bɛ zara la zira bɛ zahara ziyara bɛ gagara an b'a fɔ ko juran dɛ sonukun tɛ juran dɛ ne t'a dɔn bamanan b'a fɔ dɔrɔn ko zara ba hali ɲinan tuguni u bɛ taa tuguni u bɛ taa zara n ko hinɛ de bɛ ne la muso hakili ka surun dɛ muso ni cɛ tɛ kɛlɛ e ma ye cɛw tɛ taa n'a denwuli ninnu daminɛ aw bɛ ne y'a kɛnɛ kan ne taara kɛnɛ dɔrɔn de kan n ko o kumana dangadenya de don n taara kɛnɛ fɔlɔ min kan tantɔ n k'a dan bɛ kɛ nin ye dangaden de bɛ taa n ko ni n taara ala ka nin minɛ ne ma taa dɛ n ko tɛ futesi ye tantɔ ka taa n jɔ tantɔ ko denwuli tantɔ o kumana dangadenya ta kuma se tɛ o ya ni ɲɔgɔn cɛkɔrɔba ka déplacer dɔw yɛrɛ bɛ bɔ jamana ni jamana na k'u ka biye tigɛ ka na tantɔ e bɛ t'i jɔ an kunna ka t'u sigi tantɔ u bɛ taa chaise de k'u sigi tantɔ ko denwuli den tɛ yira bamuna tɛ yira foyi de tɛ yira kuma o kuma valide filimu de don a fɛnabɔdɔ ninnu fana b'a an ka den protéger de n'an m'a protéger de juguya de b'a kɔ dɛ a bolow la ye sa a senw na ye sa o kumana aw ma da ala ko la safi aw bɛ ka bila aw kunkolo la aw dara mɔgɔninfin de la ka tɛmɛ ala kan ala de ma ni don hadamaden na sisan aw b'a fɔ ko mɔgɔw o kumana aw minnu ɲɛda bɔlen don den fila minnu ɲɛda bɛ ka yira dɔn don pourquoi olu ma sa est ce que olu sara de ya olu ɲɛda tɛ ka yira dɔn don k'u kɛ publicité kɛla yan awa chaque denwuli u bɛ olu de pare ka olu lasigi non nin filimu in ka di dɛ ne bɛ dugawu kɛ ala ka nin filimu in lafɛn yira n na ni nin lafɛn yira n na dɔ bɛ fini bila bamakɔ i b'a la anw filɛ tantɔ bɔn ne ye yɛrɛ cire jɔra parce que malo ma ɲi hɔrɔn ma ne bɛ siran fɛn kelen min ye diɲɛlatigɛ kɔnɔ o ye malo ye malo ma ɲi hɔrɔn ma dɛ malo ma ɲi hɔrɔn ma dɛ Allah don dɔ la olu ninnu ka tiɲɛ bɛ n ko dɔw bɛna fɔ ko awa musokɔrɔba hakilima dɔ bɛ mɔgɔ hakilimaw dɔw b'u ka jɛkulu ɲama mɔgɔw o b'a fɔ olu ka kuma ye tiɲɛ dɛ tiɲɛ
nen alu te jegulu kelen mais am de beta dengulu ke sango santo nu be ka futezi de ka auna ni nyoko demseni fitini moko koroba ou de be déplacer ka tout chez ga ou beta dengulu ke chez de la chez de toro be da sango sa kabako teni awo buka waru bode ko lu e demba ou ye demba ou bi la benta to kata wari ke mariage ne fagamene parce que olu yere de be ka kuma la o yere la se mo ma ne be décortiquer la de nte mo ne nte mo fa mais sana aw ka ta mo ka dossier nyini de ne be ka o question poser ka o ne répondre aw ma fuko aw be dossier nyini na ka o be dossier ou de traiter ko ka mo ka dossier ou traiter. OK, moi je suis d'accord avec vous, mais pourquoi vous aussi aw ka 72 ans 2000 mbene pourquoi aw be ka olu dengulu ke sango sa aw te olu ira mo la mo de beta dengulu kene ka tanto dente ira foita o ire be ko dia eni tara dengula ka tara jonga dengula an tara dengula tanto madere me angoni tara dengula ma bi sigenna hali nyina tugunu beta denguli na tugun u beta tugun ku gawaru be aramasu ku tan ala kan kisini nyogona ma ete ne kungulo ben kandala ngone tara siya kelende fulana ma soro ne la dugulu aw de la ka ne ni siya kele ta uyenye aya fona aw yenya ko ni siya kelente après vous be jombolo ay njabe ke commentaire ni siya kele ta uyenya ya denguli nuna amana mana ko nunu ntakara ya nyama takare sino ngari sumu monjali do gira ko sani ne mata shendo ne tetaw mais menga cotisation mboke parce que mona menga cotisation mo do mbenta ke tule ne be yelu la de ne be sigi ka yele ni wuye tato fu be woshi fu anana dengulela anana badi yala anana ada dengulela ada balima yala no subhanallah. Al président a denguli beke ni président a denguli beke tanto dengili kene ga dembe bode ka da 5 ans o ye dia takalande o ye dia mo be o ya anga culture de o ye depuis ala ye dia da ni denguli kene be ke muso fe o be denda o 50 ans o be ke dia robe o ba fata denko auna denko la tan auna denko la denko ba ke tan an me deta ire nuna numbu sigitane na fara ko denko tanto sigile no tanto yere la kasu be dan ni ci bara min kene tipine furla ni madomina ne manyani nimbolo ni matoro nimbolo ay pinya bonela bomako kanakasi film tourne kasoro abe yele la kono na balu abeni sam perentere ninya jibe bo ma be kala no clara tato ki maro kanga bi film tourne na ganya de no wo don tuguni ma we adamina tuguni fa ba ka ta ko karakasi ko ta ay bila ka soro kata mo katiga umura ke tanto atete mi 100 € ka ene 200 € ne de be ka fa on 100 € de lo kata ke mo no la tanto ni tara umura la tanto kati fa ta ke fe 100 € 200 €, c'est même pas cher awari man cha ko sobera abega o ke ko ba ya mbulu fala koko olaide ninche ko minke jili mini ko nana ay jilu nyada bonena emado kana kasi ok ara ke tanto na claro dura beta so ono dura ki janga se ngoro ta ga yele e ba ka me jugu sagono no fer luma abaga ona fulo ara mase dura kata auto ke buya doni hali nyina tugunu beta mois de juin na beta damina tugunu beta wardien tugunu anye 50 kasoro. Merci beaucoup les Dougoulou, ça marche avec elle. Allez continue. Qui est sur YouTube? Ode la mbebo oyoro kenega
nte tan caman ta olu ka olu ye galontigɛ bugugaw de ta dɔn mais taf dɔrɔn de ta parce que galontigɛ bugugaw bani sera ka mɔgɔw de ye olu ye ta dɔn bani siralangaw de ye olu ye ta dɔn y'a faamu bani siralangaw de ye olu ye nte tan caman ta olu ka ta dɔn an bɛ baara bɛ taf min ta komi ko mamalaka dɔnkili ko n'u kun m'u da don a la ta dɔn ne tɛna suma yɛrɛ mais bani siralangaw ninnu e ala ye kamankɔrɔ si in to yen sa mɔgɔ si kana o jaabi o tora visibilité de la o ka visibilité ko aw tɛ o dɔn visibilité ko fan min bɛ o la a ma kamankɔrɔ si de yira o la zɛnɛ a b'a ɲɛfila de yira o la n b'a dɔn denmisɛn minɛro bɛ tiktok kan aw minɛro ninnu filɛ aw ɲaɲuman ninnu filɛ yɔrɔ kisɛ ko ka da o ye mais aw bɛ fa aw ka kisɛ la n'a y'a ɲɛfila yira o la don o don aw bɛɛ bɛ tiktok bila a ma kamankɔrɔ si bila fɔlɔ n ko fa de bɛ o ka visibilité ko la o ye diya min ye j'aime la surtout a b'a dɔn sisan ko n'a ye maranba ta sisan dɔrɔn a bɛ visibilité sɔrɔ a kun b'a kɛ ne de la don o don a bɛ taa ne gulo tan dɔrɔn u bɛ taa visibilité bon sisan a fana bɛ na a bɛ maamu de tali daminɛ sisan pour avoir simple a bɛ ka kɛ visibilité dɔrɔn de kama ani j'aime aw kana aw ta aw fɛ dɛ parce que u ka dossier la nɔgɔra de ka ban u b'a fɛ k'aw fana t'a la nɔgɔ dɛ a ye continuer an ka youtube la mɔgɔ si kana jaabi fo n'an y'an ka 1 million sɔrɔ kuma min a bɛ yen dɛ aw kana presse ma mɔgɔ mɔgɔ mana k'aw la aw b'u tɔ yen f'aw k'aw ka 1 million sɔrɔ kuma min n'aw y'aw ka 1 million sɔrɔ kuma min aw bɛ de bagolo si ma ale tɛ maliyɛn o ale kɔni ale tɛ maliyɛn ye dɛ aw kana ale tɔ yen dɛ a y'a frappé yɛrɛ yɛrɛ dɛ parce que aw ma se a ma min ka gɛlɛn aw kana mɔgɔ ba nɛni aw kana mɔgɔ fa nɛni mais a y'a réglé nin filɛ tantôt n'aw b'a fɛ k'a ye aw bɛ taa boîte de nuit de la France kɔnɔna na a tɛ bɔ yen boîte de nuit n'i ye nin maranba jɔlen ko sen tigɛnin kɛ a bɛ boli ala maranba ka farin ni ma n'i ye ninnu sugu ninnu jɔlen ka dɔ fɔ maa ma téléphone kɔfɛla ye dimi dɔ mɔgɔ la dawula man ɲi dawula bɛ mɔnɛ dɔ mɔgɔ la ala maranba ka farin ni ma sa k'a sɔrɔ maranba nana ala ma mɛn fugari bakɔrɔ in bɛ yan munna maranba bɔlen Sidiki Jabate ka arena na ma t'i jɔ sira la ko ne de ye nin ye maranba ka farin ni ma sa wala kun bɛ cili da i kan mais aw fugariba ninnu de aw de b'i sigi yan dɛ a tigiw bɛɛ na faransi a ka taa aw tɛ sɔn ka t'u invité sinon maranba bɛ yan kuma bɛɛ dimi mama la joie bɛ yan walayi basi fosi t'a la mama la joie bɛ ajaya de la fɔlɔ i y'a faamuya an ko k'a ka continuer a ka ajaya la fɔlɔ a tɛ se ka ajaya bila fɔlɔ k'a da don manamanago la sinon foyi t'a la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuma bɛɛ walayi ninnu ne yɛrɛ mana sigilen ala diden su muso cɛjugu yɛrɛ mana kuma artiste ma a bɛ ne tɔɔrɔ yɛrɛ dɛ ni mana nin kamankɔrɔ si a bɛ dɔ fɔ maa ma dɛ dimi dan téléphone kɔfɛla dan balimamuso i bɛ ka taa chemin de la a t'i arranger parce que cɛ 100 de tɛmɛna ni e ye n'i ma maa mun tɔ ye cɛw b'i lɛbu tiktok in sanfɛ yan ni aliw de bɛ k'a f'i ɲɛna ala i t'a kalama mɔgɔ caman de bɛ an na ye dugumala la u b'an suit mɔgɔ badenba n'an ye limite dépassé dɔrɔn i sara kana dabila dɛ continue la parce que muso tɛ ka se i ma yɛrɛ yɛrɛ dɛ a ma s'i ma a y'a ka kilipu bila a ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ a ma se mɔgɔ si ma ni maranba wulila k'i jɔ tuguni aw b'a fɔ ko maranba de bagara aw ma bɛɛ ye nin ye dɛ maranba y'a ka kilipu bila est-ce que a ye mɔgɔ tɔgɔ fɔ a ka son bila a ye mɔgɔ tɔgɔ aw y'aw taw a y'a fɔ ko karisa a vi a y'a fɔ ko karisa a vi faut que e sa e tɛ jɛnɛ place ta ni alu de y'a f'i ɲɛna fo k'i sa fo k'i don dingɛ kɔnɔ i bɛ o plan min na tantôt i bɛ munumunu na live kɔnɔ walayi e tɛ se ka jɛnɛ place sɔrɔ hali ni jɛnɛ bɔra jeliya milieu kɔnɔna na ka jeliya yɛrɛ bila pewu k'aw ka milieu yɛrɛ bila jɛnɛ n'a ka visibilité de don depuis Facebook a n'a ka visibilité de don jɛnɛ a donnen don trop e ma ye ni jɛnɛ taara aw ka live kɔnɔna na aw ka live bɛ augmenter yan e maa jeli Suzan n t'a dɔn komi Suzan tɛrɛ jeli de bɛ i jeli ma k'aw gɔn i b'a fɛ k'a forcer de tantôt fani ninnu ka k'u k'i tu i fɛ yɛrɛ dɛ u bɛ min f'i kɔfɛ n'i y'a mɛn malimatu sans près malimatu pour ti par ta
Ils ont bloqué en deux. Nangani sakoro do bloqué en deux. Ne m'a fait mon été sakoro là. Ou bien il va faire un effort de draguer en deux. N'ta quoi j'ai voulu qu'on. Et puis c'est qu'à gêner trop bonnet d'arôme. On est down de be gêner bolo. Ni te au coli kafiri muso intendo. Et puis c'est qu'à gêner trop bonnet d'arôme. On marque down de babolo. Gêner était c'est quoi. Ne ben down da on va trop faire un down de neuf. Attends que marque down babolo on va trop bien aller chez un bafon. N'a ma digi mo mi ngouti yere fera atese ka place d'état o de ba ko abe o de plan tanto de abe ko o dlan tanto de ko o place ni mena tanto menu o borado mina ko gojili ke doro e ba doro abe do wo no jene yere on dirait que marama ka fani numéro 1 de don de nyaye kai challenge ni do gede Allah maramba visibilité bi ko bi da franchement. Moi, j'ai trop aimé ton comportement actuellement. Continue comme ça va aller, Inch'Allah. Wallah, bonjour, Alou. C'est mieux de changer les photos, s'il te plaît. Comment ça, c'est changer les photos? Quelle photo changer, mon maman, la photo. Voilà, et il y a famille, en bas, continue comme ça. Il y a tout la raison du monde. Kabi Djatou m'attend, c'est très important. C'est très important. Il va continuer tantôt. Il y a maman la face à mi tantôt. A diara et franchement chapeau à toi. Marouya. Ma ajouté. En fait, il y a artiste békela à l'ébolo. Elle était partie pour franchement artiste béga ni artiste nyangote ni maman la face à bora. Amangwa a autoroé. Au bédega quoi à contarna. Mais artiste mi artiste nyangoe au te content. Sinon normalement ni mamala fasa blara aw beka jatigi de mamala o mangwa ka o toro ere mais aw bora tuguni ko o diga aw yerla aw yaw togo to o fanala han aw togo di jama aw ko mangwa ka o dado ni koina be ko ko ka dado mamala fasa ko ina fo aw mais afle ni yere bena mamala tige aw law wallahi parce que mamala bena do ko heni de do mamala ka hera do aw ye oke ni songwa do entando han adube warde aw bema aw de y'a fɔ tantôt ko mamala ye wari da aw ma k'aw tɛ se k'a ɲɛfɔ ni o ka dɔnkili bilara hali n'aw jugu de o fasa da aw b'aw mangun hali n'aw tɛ se k'a fɔ félicitation mais aw y'aw si kɛ sigida o aw dɛsɛra k'a bɔ ni jelimuso min y'a bɔ c'est que o de bɛ mamala valeur dɔ ka tɛmɛ aw kan aw bɛ jatigi de valeur dɔ mais aw bɛ se ka jatigiw ka wari minɛ aw bɛ se ka sɔn de bɔ jatigi ye ne aw be dongili bo jatigi e tanto jatigi be se mamala i fasa jara toro même dugulu aw kana ɲina partage ko de franchement on continue parce qu'on est 50e maintenant yani ula fela ci doro aw be 100 000 ka soro tanto franchement ama no de parce que fasa ye 6 minutes de ya fama ay jila ja tanto courage ta qui est sur YouTube John be YouTube ko nana mangama nyabila woni wonde na ya iga mama la ka il a son commenté après en live tige. Merci beaucoup. Allez continuer YouTube. Nous bébé YouTube konana. Qui est sur YouTube qui merci beaucoup ma Fofana. Ma joli ça va? Ko de YouTube konode. Moi et dame fana be YouTube konana. Jeneba Sal be YouTube kono. Salimata merci beaucoup Fatoumata Zara fana be YouTube Sadeni Kujejiso agra fama et mamu. Merci beaucoup, Mami. Fana be YouTube konana Muna Kamara ba kono. Bébé Poutine ba kono. Merci beaucoup, bébé Poutine. Merci beaucoup. Bébé Poutine, merci beaucoup. Ah, il fait que ma tante est là. Ah, ok, d'accord. Ici, ma tante est là, lui. En fait, que tous ceux qui sont écrits tantôt, quand bébé, à la barcada ou bella jelena. Issa Braïro ba kono. Merci beaucoup, Issa Braïro. Aïe YouTube konana on avance ensemble aw kana décourager ni mamala mi fle aller façade do dès que tu rentres sur YouTube koda aw ko aw be maramba YouTube kono do déjà aw ba aller do déjà aw te flama déjà kon voilà kalande salam alaikum voilà wa alaikum salam karamo e belebere do bi ko fe so ramadan na de voilà karamo na furo ka dikoyi na furo ka de demsen walay demisani fiti ni iyere kumbe bajuru tala soma da hindar dugu maje
un termuso. Il est né, il a commenté qui est justifié. Il faut qu'il y ait là, quoi. Il va carama, aller à Cameroun, Europe ou Tereflani, non. Et il te regarde de la quoi, Yaya Keita. Yaya Keita, Naba, Kassokone. Avec Bambo Tigini, Kassokone. Oh, n'est du matin, Tchebla, Kassola, et Tchewere Kamao. Les Tchebe Mboro Yande, Mona Yaka tenu dossier sans cara pistolet ni minaboro, la fone be excité Nyerema. Mais ya benas Europe Yande, parce qu'elle a imaginé Europe. Ala era ni tia alebe Paris, alebe Francia. Where ta jalane na bei. Yaya Keita. Amba chi téléphone ko fe katlaka chi face à face nala na chi. Ni ala le ba fili nyene ni. Amba ta téléphone ko fe na bola téléphone ko fe amba to ke face à face yi idola Francia o diala nye. Wallahi a diala nye. I danse yi bienvenue. Kalande ite danse ko indabla ta Fatuma problème soro wore la. Diablesse ge. Ibero ne kamike diablesse la. Ko diablesse ko ainto. Ai neni diablesse ta te kelenye karamo. Konko ngulla sino de la dro. Nye capturé grand. Galo. Ma kuma pinyene ya. Kama mikela neni diablesse la. Diablesse le. Ale be to ka photo ou publier ouais snap kono ne le fana be to capture ke Diablesse nyabe ne ka capture de karana Diablesse de tara Aisha Diallo wele sisa kone tara kone be kale de kale ya den photo bla kone tara ko to capture ke Aisha le ka de wele wala kone sabari kone de unto ko de un sentala ne ko ngo ai ngo de un sentala ngo e tien de ngo me ngo ma garder la le ka nya téléphone décoré. Oh parce que allez bamba allez caméléon et yerma mogole abe Aisha Diallo koko kuni sabari a toi demsenu se voilà ça ngonga mengo pour le moment demsenu se tala de comme abe yerma nga garde ole la kanya téléphone décoré ngo sino ngonga capture kede ne frani ko capture nu ci Aisha Diallo ma wora Agami yele ko ene mina fatu ko mi ko karsa ya fero ki danse ko yele ko de yale. Iba kalama kai futezi de gula. Ibe sika boka ya fa de maka sega kan tukuni ko mi ka o ki danse. Do karabo nga ti anfo nyoko nyene famille Baltazar no jukeli ka du yesa. Ayi karamo ite demseni mo fo. Ay kala de comme un président be on. Awa josa mena tema okuma ka o. Ali fantomu be nyongo nyini na la jila ila Muhammad Rasulullah. Tanti Baltazar, maman Baltazar, tonton Baltazar, bébé. Enfin bref. Monsieur désormais à toi et tanti Baltazar. Tanti Baltazar ya groupe. Monsieur toi et tanti Baltazar désormais à toi et tanti Baltazar. Deko shiki bere maide. Ce qui est monègue. Shiki bere le tagala nsina musoke otisi. Otisi ta vidéo malo ku kumbe dongero dola niye otisi e pampara ba ko la sotorel. Avec le bébé ko diba gro sotorel à travers tous les quartiers sotorel. Mo be pampade sotorel be pampade. Do afara be pampade la 600 pampana fenge ko no itc dona itc habillé mala fo chite tani ni dakala janini fo chite tamina iko kule dagbolo ke iko kule ale fara de ba fo ka be do fa era pa manaka do fa ma fono de Daniel Kiss, oh merci beaucoup. Karabo afamana ka do fa ma de Nijo ngana otisi ga yoro abisi gire de ga page ga bo na wallahi tata ota fenge ta shiki gbere ka page ka karamo nga yera ko do ni kesa sigi gire sira la nya Nijo wallahi je n'ai pas vu kama Koroshima hier shiki gbere n'a pas fait ça, elle n'a pas coupé ça. Ayi nintao classe do ni be nasa
Ninten. Otis ba kɛrɛfɛ ye. Ni ma cɛ photo bɔ ye kɔrɔ. Ije me na photo bɔ izo. Sotorel.